papa Camara. I togo be Mali berita. No ko gundo jumere be bole go fonyena. Mimi soli. Ibe ne ka gundo do wa. Ne ka gundo flani ni de do re nyebe ntogola. Awo. Soko King. Wala nda Soko King. Meno fiesa. Nyebe na wani ejme. Ni Soko Maxi. Wala Soko King. Ni ndoni nge jila ko dilango ba. Kan ndoni nge buru kono. Okachala femi enuke sana maka akina nyumana ka kodonyi ibisinga ko wete. Jele nyele ni farale mauka Soko King. Endu salamani jaranye sa Soko King ale nyobonte. Akadi avec burula ou avec café fenena kami. Découvrez Choco Quick, la meilleure boisson chocolatée, multivitaminée pour le petit-déj et le goûter, qui vous garantit du punch, du tonus et de l'énergie. Un délice 100% pur chocolat. Choco Quick, un produit PFI. Mamadou Rasulullah Masala ya uzoka bakula Walai sherifu bangera Maiga nyama de Odo nye chocolat misa ife ya no ye choco maxi kurama ban nama ban a 1 kilo dodian ana 350 grammes ani 500 grammes kele a fitini fene faraga mbe mungo belawa ne buramso wili o ba fa ko ka dodama demsanu nga chocolat dunye chien nga ne ka sokono ma shite fala ka dam ne mburangela mburamso ko kere wili ay doke buru kono ka dia matene refenema angoni bedwa uke munu bina ni choco maxi nye akana dese mbalima muso ati dese choco maxi vitamine bela jelebe ka nyanzora konnana vitamine A B katabla C la choco maxi afireta be jamana ifanda nani bela jelela alimentation ni boutikou bela jelela nga camion va sanda yorokele établissement Bakoroba Dabo et frères olufleni bozola boutique numéro 163 rue 167 negajuru 20 21 91 09 66 73 57 47 76 21 33 33 Choco Maxi chocolat ko dado ite ale nene ninga dore nege mine bangena wara bangena noro jigi srifike Eluke abina ni Suleiman Duma inke kanyine se Islam subela jelema Ombo de fo ko furate jiana ni sabalite ko saya fene kale fura limaniya jiana tige jela mana ka ke ombulo fen jumenye ko jutu bolo kana kate ko ka galon tige wala sai ka balo ga ko kana nyine de ko saya kera ma wajibi sabula laba o dogole me auna awo do fogoyi ko yana nga joro la kanga la bani onga to ka joro daro la ninga daro ni ko de bi laba ko arjina ni janga ba friend nanye aw ya soro ka ko arjina o yi sugu nyumande ko du sugu njugo o de janga mai ne selman bayin atoko ko shukriya koro kini che to ko merci aw ka acteur ba afta fi sadani o de beni silman bayna ka fara anu pankerka ka se arasi agino tiri o de beni silman bay ka blaga di oma sir sara ale beni activité kuray abeni silman bayna shukriya ko je wati fitini anga nyuwa mine awati kumurin konnana mais an kelen na bela jele ka do ka fo ko je ko abi bampewu Mr. Jingal ini sokoma.
a dɔ ye cɛkɔrɔba wele a ɲɛ t'a tigi la ko monsieur Jindal i ni sɔgɔma ko monsieur Jindal i ni sɔgɔma kawo tiɲɛ don k'a bɛ na ni gâteau ye anniversaire gâteau n fa ka san 60 anniversaire a tɔ tile damadɔ k'a tɛ tɛmɛ tile 8 yɛrɛ kan an bɛ n'o anniversaire kɛ n tɛ ko an nana ni décorateur ye ko bi yafa ma dɛ ne ye retard dɔɔni ta a k'i nana k'a diyara n ye a ko ne fana ye retard dɔɔni de ta madame ko ye a ko n y'a dɔn a bɛna mariage ba de kɛ nin ko in na ko mariage tɛ koyi ko anniversaire de don dɔrɔn ko nin ye anniversaire dɔrɔn yankaw ye sa ko ne bɛna n fa ka san 60 anniversaire baaraw de kɛ aw ka anniversaire yɛrɛ a bɛ kɛ waati jumɛn a ko a tɛ tɛmɛ tile 8 ɲɔgɔnna kan ko kuma aw bɛna Londres bɛɛ lajɛlen de dilan nin ko in na sa wa k'e ko cogo di k'e ma ne faamu wa ko ne bɛ nin dugu in na a ka ca san 20 ni kɔ ye ayiwa ne ma nin ɲɔgɔnna baara ɲuman ye ma nin ɲɔgɔnna baara ɲuman n tɛ fɛ k'a kɛ ko ka waatiw yɛlɛmana k'o tɛ kelen ye ko waatiw la ne ka baara ye min ye n bɛna décoration dɔ kɛ i yɛrɛ bɛ nisɔndiya kosɛbɛ ko min na gɛlɛn ne ma dɔrɔn a kɛ ɲuman ye dɔrɔn ayi ko ne ye baara in kɛ t'a ɲɔgɔn ye ko ma k'e bɛna kɛ cogo di ko décoration min ɲɔgɔn tɛ dugu bɛɛ ayiwa a ko docteur ni ma tension lajɛ ka jɛ ne dalen tɛ n yɛrɛ la nin waati in na a ko k'i bɛ kɔgɔ bila ko ne bɛ kɔgɔ dun dɛ ko ne kɔni ne bɛ n ka dumuni bɛɛ kɛ ko k'i ma ye i ka lajɛli yɛrɛ ka fɛgɛ Jujal i ka lajɛli ka fɛgɛ fanga t'a la a ko kuma ni n ka lajɛli ka fɛgɛ n bɛna kɛ cogo di n bɛna tɔɔrɔsi baw ta wa ni y'a terikɛ de ye a ka docteur do fɛnɛ ni ne b'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ a ko n bɛ ordonnance dilan ka d'i ma n'i sera ka min k'a cogo la a ka ca la a ko i m'a ye ne bɛ fɛ ka to ka échec de jouer a ko ne bɛ min f'i ye n'i bɛ échec jouer i b'i jija i ni ɲɛnamaw ka jouer o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye kɔkɔ bila i kan ka fɛn minnu kɛ o bila i ni ɲɛnamaw bɛ to jouer la a ko i m'a ye dɛ fura nɛrɛmuguma bilenman nin si tɛ ne kisi a ko i m'a ye ne terikɛ ye dɛ nka ne bɛna dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ ɲini ne ma d'a la ne b'i ka baara dɔn a ko n'i ko ten nka n kɔni bɛ min gɛlɛya e ma i jija i ka furaw la min mana f'i ye i k'o kɛ a ko i m'a ye i ka cɛ b'a la k'a bɛ dɔgɔtɔrɔ kura ɲini a k'i sigi an ka dumuni kɛ an ka daraka dun ko nin bɛɛ ye aw ka daraka ye wa ne ka cɛ bɛ se ka kɔgɔ bila cogo di a bɛ se ka sukaro bila cogo di aw bɛ nin bɛɛ lajɛlen de labɛn ka d'a ma wala aw de fɔ ne ye ko a ma d'a la n'a ka tension wulilen tɛ bon ne yɛrɛ kunkolo bɛ nin ka wuli denmuso fila in kelen bɛ ka décoration de kɛ ko fa ka san 60 kelen bɛ di maquillage de la ɲɛnajɛ min tɔ ye tile 8 ne yɛrɛ kunkolo de bɛ nin ka wuli denmisɛnnin fɛ ko n ye fɛn bɛɛ lajɛlen lajɛ n mago bɛ fɛn fɛn la n'Ala sɔnna ma décoration a bɛɛ bɛ kɛ ko ne bɛ fɛ ka patron yɛrɛ de ye quoi ya ka k'a yɛrɛ filɛ nin ye ko nin de bɛ ka n ka décoration bɛɛ kɛ ko Jindal don ayi ko e tɛ Jindal ye koyi ne de ye Jindal ye ko ne yɛrɛ fana tɔgɔ Jindal k'i m'a faamu koyi
ya ne uyar jindal de a fila bɛ to jindal mais différence de b'an ni ɲɔgɔn cɛ. You are Jindal. Yes sir, I am you are Jindal. Voilà, ne uyar jindal de. A ko mais ne sɔnni yɛrɛ. Anw jindali ninnu ye tɔgɔba de d'a ma ka nin soba in jɔ ka nin nafoloba in sɔrɔ n'a fɔra jindali ka ban bɛɛ bi sɔn i ye tɔgɔ de d'a ma vraiment n b'i fo yɛrɛ de. Ko n ka duba in d'accord. Ko papa k'an ka taa an ka baara tɔw ɲɛf'i ye baara minnu kan ka kɛ. अरे हमारी बीवी हमसे नाराज नहीं होती है और इन्होंने बुलाया डॉक्टर भटनागर. Ko n ye dɔgɔtɔrɔ wele sɔgɔmada in na a ka na n tension lajɛ bon kow ka ca. Ko Yasi ma weleli kɛ wa? A y'a fɔ de ko avion kɔnɔna don ka n'a sera yan dɔrɔn k'a b'i tilen a la k'a tɛ weleli kɛ. सुन के तो ऐसा ही लगता है कि डील हो गई. अरे डील कैसे नहीं होगी, हमारा चेहरा है पर ये आ क्यों नहीं रहा है. Ayiwa nin Yasi ye sira fɛ ka na. Yasi in fɛnɛ maa ɲɛnama don. Sabula cɛkɔrɔba in terikɛ den don. Cɛkɔrɔba in ka danama don. A bɛ baara kɛ. Cɛkɔrɔba ka adjoint don a ka bureau la a ka baarakɛyɔrɔ la. Mais sanga mun ye denmuso filanan in ale kɔni maquillage ni labɛnw bɛɛ lajɛlen daminɛ ko baba ka anniversaire k'o tɔ k'o ye tile 8 ye ko kow ka ca anw bɛ labɛnw sabati kabini sisan. Dilannikɛlaw ta mɛ ka n'u bila so kɔnɔ bɛɛ b'i ka baara kan. Ayiwa ba in nana nɔfɛ. Temps yɛrɛ t'a bolo koyi. Ko yanni dɔɔnin cɛ mɛ tila. Daraka dun tɛ ma sɔrɔ. Yasi y'a fɔ cogo min a y'a kɛ ten min nana dɔrɔn a ma se weleli la mais n tilen ka na. Yasi ani denmisɛn ninnu bɛɛ lajɛlen mɔna ɲɔgɔn kan. Ale bi cɛkɔrɔba bɛ a ka fura kow la. O waati kelen na Yasi nana. Good morning, beta. How is it? I'm fine. Deal करके आए वो भी कम पैसों में. K'e nali diyara ye koyi Yasa. Ko kɛra cogo di? K'e kun ye joli fɔ? 40. Ko 40 wa? One more guess. K'a kun t'o bɔ. 39 and a half. Bɛ sɔn nin kɔnɔ dɔɔnin ko hali bi dɔɔnin bɔ a la. Ani 6 bɛ sɔn ani 6. I'm proud of you. N'a ko n'o sɔnni ye Yasi. Wow, wonderful. E bɛ ne ka ko in bɛɛ dɔn n ka dugawu b'i ye. Sanam y'i teliya ka tila ka na. मेरा सामान. Ko n ka fɛn ne sama. सनम, मुझे लगा तुम Musokɔrɔba ko ko nin ye mun ye? A ko bɛnkan don n sama. वो सनम क्या ना कि मैं ना मेरा सामान नहीं लाए तुम. Ko e mana ne ka fɛn ye wa? वो मीटिंग है ना वो बहुत लंबी चल गई सनम. Denmisɛn ninnu delilen don u kɔrɔbayara ɲɔgɔn kan. अरे वाह चिका. A k'i ma nin ye? Sanam kɔni tugura Yasi nɔfɛ. I bɔra dugutaa jan na. I bɔra papagaci la i mana ne sama ye. Cɛkɔrɔba nisɔndiyalen don ka denmisɛnw ni ɲɛnajɛ la tan. आज तक कोई बात बुलाओ तुम्हें. Ko ne tɛ se ka ɲinɛ e ka foyi kɛ. Ko de ka fisa i ma dɛ. दोनों
कितने खुश Ah, ko dimsen flying be menyo afe ma. Ka be ke chugodi. तुम भी बहुत सुंदर लग रही हो Ah, ke fene chekai bi de. जिंदल जी जी Wa ali bi ko la teri me ani demuso flana menyo afe. एक हॉस्पिटल का उद्घाटन है Wala ko ni tlalan na ne fa be ka docteur so do la ni asa wolonvla de abara la metani ye ibito fene decoration ga bebi de pa so kono tayina de no nyana. Ka be ka docteur so biru ba ke an mo so to kola cancer ba to be to kola san wolonvla ba so aba docteur so ba nga ka dia kona bana ka be na be de fura ga la fu पापा की बर्थडे से अच्छा दिन na ko ga bebi anniversary mulo no nyana do ibtan ke मैडम जी इतना नेक ako आदमी है nyana ना, de तो इस ifanyo ko nga do फ्री में करूंगा ga docteur so na ko ka be ma fura ga la fu ai ne refena bo decoration nge fu de कॉन्टिनेंटल मैडम फील पे जाइए ना agon so ni ka to ko bai हेलो सना बेटा चलो जल्दी ah ki seria kana अच्छा सॉरी सॉरी aina dugu jara angana duauta aina anga duauta wala sa dikaja सनम बेटा पूजा हो गई puja anga duauta anga seli ni manyini ये तुम क्या करते ala ka ere ke wati bela jelela बाय बेटा awa sana male bitaka dugu kono tala बाय पापा papa ale bitaka baragero tala बाय इवन दो यू आर क्लमसी बट आई लव यू द मोस्ट ओके awa dugu mana je अरे यहाँ तक प्लीज यहाँ तक beri dita ala ke me ka dunu ga ya chukoro banyi या तू पापा के साथ जा रही है ekeni papa bitabia अपना काम जल्दी से खत्म कर awone ale ta baragero bene blastra fe ne fene be irisalla meta ekolla बाय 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 पापा ओह सॉरी आई लव यू द मोस्ट को मत बताना demuso flying kada e kosobe बाय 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 बैठो बैठो यार बाय बाय आई लव यू बाय बाय कितनी प्यारी बेटी है ah ko demuso nyumando de kini che God, मैं अंजलि के बारे में wala ne tere sanam ne kame anjeli de ma तुम तो हमेशा अपने ah ifene kai da anjeli fene akai ne शादी को लेकिन हर साल चली आती है मेरा बर्थडे मनाने और आकाश ne ga anniversary mina ke ah से तू भी बहुत प्यारी बच्ची है ifene demuso तू nyumando भी चली जाएगी abe mina furu तुम्हारी माँ रह जाएंगे kanen abbato nyana fina 6 महीने मेरे पास रह लेना 6 महीने चीज के पास वैसे भी बहुत टाइम है मेरी शादी में ah ko ne ga furu ma se ko ne ma mo soro folo ये यश के बारे eh में ko क्या ya sibe chugodi यश यश कैसे हो सकता है eh पापा? ko papa obse ga क्यों chugodi नहीं हो सकता eh ko mo no tike यश को तो मैं जानती हूँ ना इतने दिनों से eh ko ne ni ya su nyando kam na पहले से dogo थोड़ी होता है ah तो ya कैसे si ne tere dio ऐसे? ako jarabi be don chugodi ko ese ni be mami fe ni ay dro al mata fi singa do यश इज अ डार्लिंग बहुत ya अच्छा si mo sebe ya And kan I'm sure gantere वो भी de मेरे बारे में ऐसा बिल्कुल नहीं सोचता I hope ngana ma dir kam miri wala bon sanam do akadi ya si ko sebe मैंने दिल में छुपाया तुम्हें धड़कन बना के sanam kadai मैंने sanam kelo no ka ko jate mina teri ay ya si na sigi abe miri sanam na wati bela jelena amiri no be mun fwai awo ke dongli anga doni na mona tumara sanama तुम्हारा तुम्हारा सनम तुम्हारा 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 सनम ne yashi akili nauye ne muso ɲuman in yashi ko k'a ye nin dogo bɛɛ lajɛlen la k'a mara kelen ye ka k'ale bolo seri ye ni o ye sanamu ye मैंने दिल में छुपाया तुम्हें धड़कन बना के मैंने दिल में छुपाया
समाया तुम्हें धड़कन बना के मैंने आँखों में yes akeme ka sanam ndugo maula ka dugo auna Camara kelenye ala na kadai तुम्हारा सनम तुम्हारा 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 सनम तुम्हारा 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 सनम मेरे दिल में छुपाया तुम्हें धड़कन बना के मैंने आँखों aya so ka bo o akilna kelenye o de bi sanamuna ka fo ikadi nyere mangonye inyame ki dugo musonyuma bele jelena ki mara nduzugo na ngelengo so wa ikara ne ka sanamu ide ikara ne ka fe ikara ne ka nisoje ikara ne ka suturai kabene e don domi agara ne ma wasa anin lafiya e wa ayi kunga ne ga nyana mala तुम्हारी पनाहों में आगे लगा मेरी चाहतों को akwai kana ne ma jigiya e तुमसे है आरज़ू ako e wasa e तुमसे है जिंदगी e nyana maya e तुमसे है हसरत e jigi तुमसे है wa e nisoje e ना कोई मुझसा दीवाना ना कोई मुझसा दीवाना तुम्हारा सनम तुम्हारा yes ya soro mo bi te ka fenja ma mfale magale te foi bla aga janyanye ni ko salamu बना के मैंने आँखों में बसाया तेरा सपना सजा के दिलो जान से मैं हो चुका हूँ दिलो जान से मैं हो चुका हूँ तुम्हारा सनम तुम्हारा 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 सनम chokoro bay na jigiya mo bay ya shi kan wa so chokoro bay dem so kadai ko so bay तुम्हारा तुम्हारा सनम तुम्हारा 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 सनम That's superb. ago ya shi bora ga fami ira na sambe ni so jiara जो डील किया that's outstanding. ka fo ibe affaire ne do I'm proud of you. ndarila और मैं समझता हूँ हमें ये डील जो है अपने जापान के ऑफिस के थ्रू करनी चाहिए awa ani no mina affaire mi ge ya shi ake tuko mina tite moka ama affaire nge tuko ritari ya shi ake na dino ago ni ale de patron Thank you very much. Thank you. Bye-bye. nyaro bare mi to yashka akil naina ni aba foto yi आप सोचते बहुत अच्छा है ha ki ka mere na kai jindal बिजनेस में आपका कोई ibe affaire do jindal kuma kai kuma na fe anyete mala ha ka biro ni ga wonna dele Please, sir. I will make it. ako tefle patron kamana kwana भाई शक एक बार हो सकता है दो बार नहीं हो सकता साफ सुनी थी ako ne bi mangai me ke polo ka ga galwe flana ga galwe wati be ne be mangano का घर में आना बंद कर ni dogotoro wele on na kana tension jigina de tension yela de ali bi ne bi ga mangai me आदमी का खुद का ब्लड प्रेशर कंट्रोल नहीं होता उसके डॉक्टर na bro dogotoro ita ga bara dobli करेगा भी e ma ko mi amita jami खाती क्यों नहीं हो भाई तुमने demi jo nyo ko nge yela ko ko bua ko ka to ba kuma ga no me ka ti mai oli o ga yela ko de ko तुम कब से सोचने लगे ब्लड प्रेशर के बारे में 60 साल का हो जाऊँ आगे ah gogo atemene na sambioro soro 20 साल की हो जाओ हमेशा वैसे ही akwa ne sambioro soro to to ko ne la ko और जैसे Wow, the academy. बहुत
अच्छे हो Sama tu nyuam bulu. नो Ko te ko doni ta. Ko ngoni ori gelala ma. Bo dimso mene dabali bana. Papa ka ko ina. क्या ये Ko ne mu. Ko yashi na na karut lema. Ko maji bosi bodo ko abe kaba ko de yira mogola. Ya ko ni bi mami fedro ka bo dima. Ko yashi do samima. Ko maji bosi do ko kaba ko de do ko. सिक्का तो बिल्कुल ठीक ठीक To पता है amala jesa. इसका क्या होगा मेरी जान Ko yashi ye friend man dima de. पता है आज पापा भी मुझसे ये Ko papa fene do fone. Ko yashi ne ga sheri. यश की बात कर रहे हैं Ha? Ko yashi manyu mai go. खराब हो गया जी Ko muna yashi. दोस्त है Yashi ne teri di. प्यार में नहीं Ha? कर सकती Ko teri ni fede tigele go. यार ऐसे थोड़ी होता है जी Ya ko jarabi di to ko mna ba do. यार Ni be man fe ni ai dro. Ibi singa zonti. अचानक और मुझे O ni teri tigele. ये पता चलेगा Bo yashi ne min sama ne ma. अपने उनके बारे में Donc बातचीत लिख miri ti tamaro dro fe mi kadne abayira na. जैसा कि तुम चाहते हो Ni fe mi kadi dro ibo fo e boati ni dro aboki. मैचिंग बॉक्स खोलो तो जवाब मिल जाएगा Menga jabi sorola. ऐसा ही तुझे अपना वो Ok be fe jumen fe. Min kadi afo. O ko mena be fiesa. Min kadi ne. Ne be masugo me fe. Aga ke chenyuma mbai ni ya idroga ni soja. वन We kele. बात याद करने वाला Ni ya idroga ke mala fi ale mbai. Ika donga foko problem fo ita fe. We fi. जो मेरी हर बात को समझे Ni ko ko dora tingi ga ko bela jele fa mu te. We sabai. Bilkul samja. जो मेरे लिए रोज के Wa akili bena wati be. Mami akili bena wati ga de kadonu ga fe be kenni. दिन में सब कहे वाह क्या बात Wani adama de unyo dara ga dore ka singa ni soja ka swaete. Waye nunu sebe. Komi yashi asama boati ni na kabako boati. Koni ye femi sebe ko dula kono kano jabi dima. Anti salamu nga jabi la esa. Oh. Boati ne gitari bode. इसका मतलब Okoro de gitari ba tigi bolo wati be. Koy koy ti koy ke tulati gitari manga erela. ये वो लड़की Ke kai ban. Ko gitari manga mi kena mangoro ya ne koy. Nyado dobe so yin ko fo be gitari fola. Boati ne na ke kabako boati ha. क्या गिटार बजा रहा है Koni gitari song kabisa. पर वो दिखता कैसा है Koni mtaka kikigodi. Koni kabako ide. ये वही चीज Ko wane dama la de. Boati ni ai mani ko fo ne ke kelendo. इस प्लास्टिक Ko kabako de rukui. Koni swana fenyo koi. Anyaro ne sanam termuso ya da to Shivani. Aiwa anu be ekol kelena. Ya bu ko bela jere ke ngon fe. क्या मतलब कहीं दूसरों का Ni nunu bela jere ni ngabu nyana ka boy yash koni anu de ka nga furu nyu amakoi. एक्चुअली मेरी यश से शादी होने वाली है नहीं शादी तो हो चुकी है अब मैं हनीमून पे जा रही हूँ Kale ni ashko yash koni tai teria de. देखो यश यश Ko bele ko yash be ko yash. Mimi jigiduma unge ka kuma ulase momo wala sa mo go fere ba laja. Aiwa boati ne kaba ko mami ko fatina keni. Sabola ni kama lin fene abe gitar do.
ko na nga doni jouer e ka fena ne jarabiye ni ay wa son kelen ni sana mu yito aga sokono ka mangame akele ka kabako boîte ni ndaele ni foli sende kumeka bo gitar mangana mami kumale ka soko fe kabako boîte ndaele le otike foli ka noyni sana musegina abita yoro lai foli kan aduna maula hay mawdu sukumne jama bora fantan nan bela jelela kana maw wasala kan ni soja ni se ni kera wasai mauma hanadi swamindi ofana mau wasai ubita fo dusukuna sana mungoni ayi boli yere de ko togo bela jama wasala sana mungoni asoro kama nende ga wal fala nyonga gama gitar folanyi kama lentara ako laban flani biso ko finasi na mobla patronye ako mai koni patronye ngali ke ni jinali ibabu kontra hotel badola ko breton ako yash माफी हॉस्पिटल का काम आ kuna be fangata mpaka doctor so ina mega mingi omba to la papier do be anga to nyana bo और एंड्रयू को बता दो कि हम पहुंच रहे ओके ibe andre wele ka nyefo ai andre ga numero ti bolori ko atembolo ijo ko madima Chorba ga numero ni kuma kan ko 07 175 Chorba dun diga fo kuma kan imbe chorba no fe 175 awose saba wolon la woro binani kire 41 right sir akonya sebe patron chorba de bali ban munne bena ko akilna uchara bo yas ku mefe kana ni hotel ni la sabula aranbu bani sanam che no e chorba de muso flana यश तुम्हारा फोन बज रहा है bo yashi ka telephone do ke tado हेलो हेलो पापा यश की कोई खबर है क्या ke ma yashi ya ka be nin krefe नहीं me ko bi ka tugori papa बेटे हम अपने हॉस्पिटल kam ta doctor sola am ta baratola मैं प्राइम में ole ba briton hotel la वहाँ क्या कर रही हो ele munai यश से मिलना था nani yashi kumbena ka kami nai kana anyone je उसको बोलेगा मेरे सामने ना आए अब ना फोन मैं उसे कच्चा चबा जाऊंगी बोल दूंगा बेटा बोल दूंगा kuma fa sanam mani soja kabi taduro ay gitar mangani me aka kabako boîte ni gitar mangani mi yirala abulla kata kamale mi nga foli ka nyini na ya sora tara Briton hotel bayna ni hotel mi ma chama ne bini sigi ka foli kelo bito ka tebe son ku lame ku yere la ni so jani ngata salamu ya kamale nyebi ay akil na munu fo ayatu bela jelebe ala koni yayi ka ni so jia
ni jama yayi ko jama bi wasa kale ka yere jena yin ngalike ko nyana maya iye mun dilanga blanenye o yani nyana maya ka kuma alefe ani so jara kasoro ka yira la ka fo kale yere kun kadai wa femi ngabwa bolo kasoro ko fene toko dama ni o esana mu kasoro amade dikai mabi femi ngadiye abi fodema sanama sanamu sigile mirila kale kele ani dongle dalai ku be fo yoro dumambo la yoro chenyimambo la ko jawati do la femi ngadi maye inni ba mine kasoro inyama delikayi anana rande bula mamoye amani soja ko yani ngane furabulu ni betike ka bandoro abisongana furabulu ni mina bane atoy kele niyo tige duro ay watina ble abo neni mine kateme fembela jelenga ali kateme mefienye samakabla तेरा खास सजाया nyengere jena wasala kandi soja nyasura efemi blanye wasado ne soja do wanje mado sanama akwanga ni sojiani mendala kanji manta isana ni foye ni wasani ni sojate femi boya bilbilo bay mo fi tay ko femi jie ne ta da enyana nde foye je min ti saboye Briton jara ni shu jama bi tegerefo yashimana saga sanam nyena jara Thank you so much. Thank you very much. I was dongling jara be. There you go. Thanks. Jamani so jara. See you later. Thanks.
mau bi photo tani guitar tigi hotel Briton dala aywa ala ni terge min ɲɔgɔn fɛ a ɲɛ t'o la a bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛ k'i bɛ mun ɲini मालूम है तीनों दिनों के पैसे निकाला उस मोड़े कंजूस से को जमा ना कोई को फैटी जा रहा इतने सारे लोग थे हाँ को जमा को फोटोग्राफ ले रहा था तो कोई फोटोग्राफ ले रहा था फोटो थालो वहाँ से धक्का नहीं ये लम्बा मारी खाम दे अब आप जागते जागते भी सपने देखने लगे अबे क्या सपने डीवीडी पे मिलते हैं क्या कोई न्याय नहीं जमा पार्टी है वैसे तो फ्रस्ट्रेट चल रहा और तू आ गया ऊपर मैम ने तो मैं ढूंढी दा ब्रिटन अरे पता है मैंने कल रात कोई बात नहीं सपना देखा हाँ कौन सुगरा कोई स्टेडियम में कोई जमा पाई ना और मैंने खाली खाली जमे ढूंढ डाला गाना शुरू किया हाँ 40 के 40,000 लोग उसी में मौ बोलो फाम पे 40,000 क्या हाँ निन्यरा इंजरा ऐसा उमा सारा भी करनी सोचा और उस चिलमिलाहट के बीच में वो दिख गई कौन को माकेले में जमाना हाँ निया का फिलली का बेबी वसा दे आई का फिलली ने फोइते के लिए यार समीर मैं सोच रहा था को मिला सपने डीवीडी पे क्यों नहीं मिलते कम से कम फ्री तो कर सकते यार क्या चेहरा हाँ कहानी रखूं कैसा तू देखना एक दिन जब मैं बहुत के माजे तुम नहीं मायो तब वो मिलेंगे 100% आई प्रॉमिस यार को मुसुंgu kani aga yeleni aga fembere ko wasai akili tura musunyi dala kusibe femi sanam fene akili tura la Briton akili bita gitar tigina abe mobli bolla abe miri awasaleru sanam na naso हाँ ako koyo dulu ni kaba koyo koyo ni tiga dala koyo anyaye de koyo nyaye anaka gitari ni kama le fo chuko aka juguno be ni ya mine de jara bila de kera fe de mase ka dadin koina ka to koyi kama le ni to koyi Koto nyaro ay komi ati to koyi ni do ay wa terke bi ka wele Ricky काम से जा रहे होते तो पीछे से आवाज नहीं देते अरे पीछे से आवाज उससे दी जाती है जो आगे जाने वाला हो और देखना यार तू बहुत आगे जाएगा हाँ ako kone dana malaka ko bi na ne ta bade to बस यार ikal dongu ni ka do मैं ne तो from देखना आज मैं ऐसा नाचूंगा कि पूरी दुनिया देख के रह जाएगी ऑल द बेस्ट ऑल द बेस्ट साउंड ya dem solo mena ukala dona ya mena kana repetition ni from ke komi ki mai avec guitare fo avec a don na fara bulu dala na don do kala ka fara ka koka producer bawo biya wu jate ni wu laje na nyena sanam atel musonya wole no shibani ako iba ke to le mamo do bolla ko fe ni wole सुन तो क्या हुआ awa atel ge mano fe alibi होना क्या था यार होना क्या था ata boto ni aga dongoro kala na पर था वहाँ wati kele na sanam ye mobli jo anyebala मैंने स्टेप कर लिया ako ne me repetition ngoro la ये स्टेप बड़ा इंटरेस्टिंग था ako kamne ang mega pamu no bonga do yirila awa sanam nyebala la ibora ka entraînement min jabi ko yira ire ki do ko yira terke na no mani मैम I'm sorry मैं इन्हें akibi ya fama mega na do ne yira terke la ki ga do ngulu kadi ko ne intara hotel barasla ni ga do ngulu e kume ya कभी कभी गा लेता हूँ वहाँ ko ko to ga tay ne bi do ngulu dai wati de मेरा मतलब अगर आप अगली बार कभी भी जाएंगे ब्राइटन में तो मैं आपको chevere di tra barasla na ni ye do me do ngulu demanda kama सॉरी ka to ga iriki
हाय रिकी। हाय। और मैं समीर। कोने तो बस समीर। और आप? एडू। जी। क्या बोली? जी मैं ये कह रहा था कि अगर आप वो गाना सुनना मैं वे इधर तो रहता है बेटी नहीं बात कर डोंगली उच्चा माला में क्लासेस भी लेते हैं। कि भी डो मुगो कला डोंगली ला अगवा वो मो फने के फिरनेल ला को फिरनेल बे फाइन में काय रोमान जाए रे कि बे गिरी बारो रो निसरा गिरी बारो ला दरो का फरा से दमरो दरो इरसिंग आए थे कुछ है नहीं काली तीन दिन वाले के दरो इरसिंग आए निसरा दरो ने भी माउ कला है को बे गिरी बारो एब्सोल्युटली राइट आपको कैसे पता चला जस्ट गेस। दैट्स वेरी गुड निसरा अभी जाएंगे पीछे मेरी क्लासेस है कभी भी आइएगा मैं जरूर आऊंगी। कोमिता अभी मैं चलती हूँ। इट वाज नाइस मीटिंग। कोमिता मैं ना सुना मैं सेवरे नती का कलान के रहे ना बहुत अच्छा करते हैं। कि भी से दोनों कुछ भी हाँ समीर मेरा नाम सनम है। को माफी ने तो सनम Sisa Chukoroba bi kata pare kiro kibi ka dema ya fesa Chukoroba kuma kai ayane ke juni kone sayadi kone bi krefe कौन सा कोई मुसाई तुम्हारा eka saya मैं मृत्यु हूँ तुम्हारी ika wati sera तुम कोई भी हो गेट आउट ऑफ द कार ko bomo lungu na ka duni meni bandi ya kura inde la sita wa ako gidda saya la fona yi ata te ga mawati ni और मैं विश्वास दिलाऊंगा ko gambila dane na sita mobli kula rai chamajela mobli ijo sorba ka mobli ndu amadili ka bang ay mobli wuri ama wuri sorba nyebe muna terebika arai chamajela mobli madili ka bang sorba alamine ka dibo portu bela jele bloquera sorba mungu terembola desera ala e wati joka tine joka fen bela jele jo sorba sigile me molu kono wati jole do fiu jole do अब तो विश्वास करोगे मेरी बात kai ko mi edara nena ibi se ga mobile wuri ka bo arai jamantela ne kuma fe ka dana terente mana akira kabako yi chokoroba bulu akira kabako yi tena molla bulu chokoroba anani jo kaga dema laje ubaka anniversary ko kuma na yani tile nani je आपका परिवार बड़े जोरों शोरों से ya kimi ga dema yi ubeki ga anniversary preparation ke yani tile nani je eduga wati sera ये सब देख पाऊंगा मैं ya ko kunya bala कितना वक्त है kune ka wati to ay juri ko erifla और बहुत कुछ करना चाहोगे तो मैं ako nyado erifla ngone bi ko chamange ko abiseka ke to banye bedde mayna be suro fana duna anye banjelila no ya dem so folo ni anye be tanam safara furu musinka ko dem so bi mangana re ki dem so ko ni gembe ka yoro be de kem manganye ube mangande la fambe ko ne be abbe de fe kan ikadan re papa ambe de di fe अरे पापा आप कहीं जा रहे हैं क्या? केम नतामी
ko bara nafa ma do tuna ne kan ne bɛ fɛ ka to la लेकिन ऐसे कैसे ड्राइवर को ɛ ko kuma i ye chauffeur kɛ labila de जाना तो पड़ेगा ko n kelen bɛ taa bi but you take care of nka n bɛ fɛ i k'i hakili to n denmuso ɲuman ni fila in na kosɛbɛ seri इनका ख्याल रखना cɛkɔrɔba a bɛ ka munumunu ka a bolo maga maga denw n'a yɛrɛ ka fɛɛrɛ la k'a yira k'a fɔ a ka di n ye fo ka na laban ba in na ko diɲɛ o de ye ko an kamana gannen don ko ja dɔw bɛ kɔɲɔ na nka u b'a sɔrɔ ko dɔw k'olu bɛ saya la मैं बच्चों का ख्याल नहीं रखती ko mun b'e la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la e b'a fɔ ne ka hakili to denmisɛnw तुम्ही na तो ख्याल रखा है संध्या k'e furadama de occupelen don denmisɛnninw na मैं तो जिंदगी भर भागता रहा ne ka ɲɛnamaya bɛ kɛ girin na waati tɛmɛna ɲinama और पता नहीं चला कि n t'a dɔn waati in banna cogo cogo ne ɲinama a ko i ka di ne ye koyi a ko i yɛrɛ ka di n ye a ye fɛn in to gundo la k'a to sutura la sabula cɛkɔrɔba in maa dusukolotigi don a bɛ ka denbaya in lajɛ siɲɛ laban na ko an ka waatiw tɔ tora ko ɛri fila dɔ bɛ yɛlɛ la waati min ko dɔ bɛ kasi la o waati i ma ɲɛnamaya ye sa nata ye ko bɛɛ tiɲɛ k'a ka adamadenyaw caman tiɲɛ nata donna balimayaw la ka don furuw la ka don sigiɲɔgɔnyaw la waati o ka teli o bɛ tɛmɛ bɛɛ ɲinama anw si tɛ da saya la fo waati min na n'a taar'i ta i tɛgɛ ma i b'i mɔmuso ka so lajɛ i b'a sɔrɔ o tɛ yen k'i mɔkɛ ka so la i b'a sɔrɔ o tɛ yen ni saya kɛra anw bɛ kasi anw b'an yɛrɛ de kasi wa ko n'anw kun don yalisa an bɛ bamaatɔ in de kasi ko ja maa caman bɛ kasi de ko n'o y'a sɔrɔ nin kun don cɛkɔrɔba in miiri janyana bi kosɛbɛ a ye dɔgɔtɔrɔso in bɛɛ lajɛlen visite k'a lajɛ k'a ban tayi sali kelen bɛ yen fo ka na don o kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen lajɛlen kɔ a fɛ a ko na ɛ k'i sigi kɛ ये अस्पताल चुना है तुमने अपनी मुक्ति ayiwa k'i ye dɔgɔtɔrɔso in de ta walasa i b'i lafiya wa i ka don laban ka kɛ yan bon ko peut-être e bolo dɔgɔtɔrɔso gansan don ne bolo iji ta de don sabula n bɛna dan ba de la और किस चीज से मुक्ति की बात कर रहे हो तुम munna e b'a fɔ ko n bɛna liberté मेरी बच्चों से n bɛ fɛ k'i lafiya d'i ma i muso ma i ka nafolo ma और मोह से i teriw ma i bolofɛnw ma diɲɛ ma तो फिर बनाए ही क्यों मोह और माया को अगर मुक्ति mɛ k'e filɛ k'o fɛn minnu fɔ ala de ye nin bɛɛ lajɛlen da anw bɛ muso furu ka denw sɔrɔ k'u degu taama la n'u banana ka jɔrɔ an tɛ sunɔgɔ su an tɛ sunɔgɔ tile ni kɔngɔ b'u la ka kɔngɔ b'u la o denw mana bonya anw b'a fɔ k'olu bɛna an ta waati min na ko an b'an sɛgɛn na fiɲɛ bɔ ka boliboli kɛ k'an bɛna an fa ka anniversaire kɛ baara caman bɛ yen min ma laban e bɛna ko ne ka waati sera ayi ko aw ka ci tɛ ban o a kɛra bi a kɛra sini aw ka ko tɛ ban
मृत्यु के आने से जीवन का अंत होता ko ni saya nana dɔrɔn a bɛɛ de bɛ jɔ o kile bɛ se ka ne ka waati bɛɛ lajɛlen choisi cogo di ka se k'a fɔ ten ko ne ka waati sera ka fɛn bɛɛ lajɛlen jɔ ne tɛ fɛ ka sa ni n ka anniversaire tɛ o tile 4 ma kɛ ne tɛ fɛ ka sa ni o y'a sɔrɔ ni ma n ba ka dɔgɔtɔrɔso inauguration kɛ देखो a ko i m'a ye जन्म के वक्त ही मृत्यु निश्चित हो जाती a ko saya b'i fɔ waati min na i bɛna diɲɛ na e yɛrɛ de ye nin waati in ta munna fura tɛ fɛn minnu na aw tɛ sɔn o ma de a ko n'o don ɲɛnamaya ni saya cɛ ne ye dugutaa caman de kɛ o dugutaa ninnu kɔnɔna na ne ye Arun sɔrɔ ka jɛw sɔrɔ ka espoirw sɔrɔ ka diyaɲɛw sɔrɔ ka fɛɛliw sɔrɔ ka dimiw sɔrɔ ka nisɔndiyaw sɔrɔ ka dusukasiw sɔrɔ bon nin fɛn ninnu pour que i ka ninnu dɔn f'i ka kɛ adamaden de ye i mana kɛ fɛn min est-ce que e bɛ se ka kɛ ne ɲɔgɔn ye wa adamaden ne ni maaw delila ni muso delila ni n denw delila k'e bɛ n'o fara ten ko n'i ko ten ne bɛ tile 4 d'i ma an ka taa tile 4 nka hali tile 4 kɔfɛ e b'a fɔ i ma tila a ko tile 4 4 दिन a ko ne ye 4 दिन d'i ma a ko i ni ce nin kɛra cɛkɔrɔba in ma wasa ye ala sɔnna ne k'e mankan mɛn k'a sababuya kɛ ko ne sɛgɛnna n fa ni n ba ye a bɛ ala barika da shukriya ko hali ni n ye n yɛrɛ ɲinɛ i kɔ i ɲɛnafin bɛ minɛ mana taa yɔrɔ o yɔrɔ i ɲɛda de bɛna ɲɛ kɔrɔ i ka se ka ɲinɛ i kɔ hali ni n ye n yɛrɛ ɲinɛ i kɔ ɲɛnafin tɛ banna तुझे हुआ क्या है हाँ k'i sigilen bɛ yan mun bɛ yen indouke sarama papa Camara i tɔgɔ bɛ Mali bɛɛ de da ne ko gundo jumɛn de b'e bolo i b'o fɔ n ɲɛna min bɛ soli i bɛ ne ka gundo dɔn wa ne ka gundo filɛ nin ye nin tɛ dɔwɛrɛ ye ɲɛ bɛ nin tɔgɔ la Soko King wala n tɛ Soko King ye n bɛ n'o f'i ye sa i ɲɛ bɛ nin na wa nin ye jumɛn ye nin ye Soko Maxi wala Soko King n'i ye nin dɔɔnin kɛ ji la k'o dilan k'o ban ka nin dɔɔnin kɛ buuru kɔnɔ o ka ca la fɛn min ye indouke sarama ka hakilina ɲuman n'a ka kodɔnw ye i bɛ se ka k'o ye ten jɛlen ɲɛlen nin i faralen ye maaw kan Soko King indou sarama ni diyara n ye sa Soko King ale ɲɔgɔn tɛ yen a ka di a bɛ kɛ buuru la wa a bɛ kɛ kafe fɛnɛ na k'a min. Découvrez CHOKOQUIK, la meilleure boisson chocolatée, multivitaminée pour le petit-déj et le goûter, qui vous garantit du punch, du tonus et de l'énergie. Un délice 100% pur chocolat. CHOKOQUIK, un produit PFI. Mamadou Rasulullah,
ala ya uzoka bakula wala sherifu bangera Maiga nyama de odo nye chocolat misa ife ya no ye choco maxi kurama ban nama ban a 1 kilo dodian ana 350 grammes ani 500 grammes kele a fitini fene faraga mbe mungo belawa ne buramso wuli o ba fa ko ka dodama demsanu nga chocolat dunye chien nga ne ka sokono ma shite fala ka dam ne mburangela mburamso ko kere wuli ay doke buru kono ka dia matene re fene ma angoni be do uke munu bina ni choco maxi nye akana dese mbalima muso ati dese choco maxi vitamine belajele be ka nyanzora konnana vitamine A B katabla C la choco maxi a fereta be jamana ifanda nani belajele la alimentation ni boutigu belajele la nga camion va sanda yoro kele établissement Bakoroba Dabo et frères olu fleni bozola boutique numéro 163 rue 167 negajuru 20 21 91 09 66 73 57 47 76 21 33 33 choco maxi chocolat ko dado ite ale nene ninga dore nege mine bangena abangena wara bangena noro jigi srifike तुझे हुआ क्या है? हाँ किसी के लिए मुंबई आखिर इस दर्द की दवा क्या है? किस दर्द की सरकार? वही जो यहाँ होता मीठा मीठा से स्टेडियम में 40,000 लोग उन सब के हाथों में और उन कैंडल्स के बीच में एक मुस्कुराता हुआ चेहरा यार ये वही चेहरा nyada ini wani apeka na gira nena wasi bela नहीं वो गाड़ी है जो तेरे दिमाग से नहीं आती और वो गाड़ी ही है जिसकी वजह से ये चेहरा तेरा नहीं हो सकता ako webi miri mina nyada ina ne madala ni miri nyada ti ni ga miri ela tenwe ni agri ba so ni agri ela ti la ko ko kanofo बड़ी जोर का इश्क है तुझे इतनी दूर agoni tem jara mai bo mina ni sebede agoni jara bela gitar ti na yere di अच्छी न्यूज़ लेके आ agwa iglidi ni fo de nya तूने चले गया अंदर ago kan ti do no fe मुझे थोड़ी शौक है कबाब में हड्डी agoni ti ka ki deran je ni ko na kenema ni ai baro mun ngani na ba fo yin इनसे पूछते हैं kita ni ne एक्सक्यूज मी आपको पता है कि रिकी का मैंने kweri gibe solo ni ka de iglidi ko fe वेट कर रही हूं अरे रुक क्यों गई ke bi jomna आइए na ke मैं जानता था ne agyo कि आपसे राह नहीं जाएगी kamana gira chuko chuko bina ऐसा नहीं कि मुझे आपकी याद नहीं आ रही थी सच बात nyaru ka fo nyana मैं fi भी आपसे मिलना चाह रहा था ka bi la ba chiena तो फिर इंतजार किस बात का e bi jonu kono घर भी खा लिए mo ti to no to na la veneno एक्सक्यूज मी kwa ke tu हाय ah gibe telephone de la madro ida telephone ti to la ba telephone la ba हेलो हाँ ya ki mai तो बताया नहीं me ga mi ki se ga nyana ma ke ko fe nyana fi nyana bi ji e bina jona ओके okay kambe बाय ikadi ओह आई एम सॉरी वो yo ya fama de me telephone na isumuru ओए मैंने फोन ai telephone नो वो तो मेरी बहन ai ndo omsoro bela fitini क्या हुआ mombe foi ओके ni ko te एक्चुअली मैं अपनी छोटी बहन के साथ बात कर रहा ya gondo omsoro na be phoro ke था wati पहले de मुझसे रुक कर बोर्डिंग स्कूल चली गई ga tara bi place la gwa nyana fi mena सच बात कहूँ तो मेरा भी मन नहीं लग रहा है उसके बगैर Ricky, this is ri go na intermuso ya to ko chivani Hi Ricky, someone talks lots about ya you. ko sanam ni ga kuma ko kuma be ko kanu ko sa बात पक्की कर ली e kanga chen ko sa wati be ma to ko fo संडे को मेरे पापा की 60th ko le fa ga san dio anniversaire sera me fe ga le prima ne carte d'invitation ni थैंक यू igi jija ikana asu मैं जरूर आऊंगा ko mina de प्लीज थैंक्स igi e kana de sorba aga san dio anniversaire a demuso ya di kamale imam no gita fini iriki tanam ni kofle ate beni iriki ni kofle ate beni salami gama famu ka foni mafla bela jere akili bini wana
kɛra nisɔndiya ye Riki a bɛ ka taa kɔ kan a bɛ ka taa kɔ kan fo ka na yɛlɛ sira kan fo ka na yɛlɛ gudɔrɔn kan Riki bɛ sira kan अचानक ये वसीयत की क्या सूझी आपको Como não é melhor ir até Samad lá, Agora me ensina. Deve não ser ambioro só. Amano. जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है Como é que a femme mola itate? हेलो Como se diz lá? Ah, não coi bidu iga garde banale. Aí na bla me ensina. दरबान को फोन दो Ko telefone di garde. Ale ay kuma kan anani ni mina meleken min kuma na ate kuma kan kelen ni adabali bana gardi masakadu o ma gardi kay alewa gardi masakadu o kuma ale adamadin farko tawa ko gardi kay masakadu o kuma ale bina nema ni saura dinani Mumbai an bai naka charge ne nani ko jira ne makama yana ma da dona kolawa ajin la jumende to ba ga ajin la chamo ta bi ni abi ani wa bi to abi na de to ba shi me ta ko no duro ko Coba biro kono ada mati farqulul bala hanyara jumenta hanyara do ta corbati nyada min do ganyada inte aw madina yi इंसान बनकर आए ke kira da madiyo आप आता था इंसान बनना ma fika kuma konna kama nuko kake adamadiya tuno kone ka ninge kone beke ninge na makange adamadiya kale je gumi me adamadiya la हमारे बीच le nani konna na ganga ninge nywande ga bije sukura la ani nywande मैडम जी वो सनम दीदी ने बोला खाना 15-20 मिनट के बाद लगाइए हां कोई सनम ये बोले लिखे तो आप जरा मैंने क्या नाम करूंगी उसकी कोना mana kana be ere ma me blanyona क्या हुआ करण aku mbila karan आज तो मेरे साथ में खाना खाएंगे ko bine be kay ni jemba be ka dumani ga nyaso बहुत प्यारा रिचुअल ah ke sanjelen do nyana bide ini so ga di bide हेलो सर ah yes no ana na bisi do ira so bala o wati kilena kamale ina no come papier beshi ako yashimati o lu shimati de kani तुम यहाँ कैसे again nana tuguri करण ako karam ga tuguri मतलब तुम ko munai nana दिस इज माय वाइफ ako ne muso ya to standia यस ye yaki हेलो रोहन kono to uran रोहन farma ये मेरे दोस्त का बेटा है kon terke farma o dedu यहीं पर रहेगा ka benatle nani ke ke terke सत्यनारायण to denan farma ke यश तुम कब आए ako yashi nana
सनम दबली बन रिकी तुम दोनों एक दूसरे को ए कम यांडो दे को पापा बोले बात दो कोई ने डोंग दला बाजी लेकिन आपने कहा कि आपका नाम ए मबका तो हो रहा है इसका शायद वो रिकी ता सुरनो है वाई बे इस अंदर में समझो आप बैठिए मैं खाना लेकर को मैंने 2 मिनट ला दे करना का 2 मिनट के जो तुम भी मम्मी की मदद को ती बात है सनम I'll take a leave, sir. ko padrone revita minanga bara do labe ko mi ero ambulo shini puri ko be la jena gambo shula ro anna ya sta तुम मेरी बेटी सनम को e कैसे ke ni dindo ko di sala ko ne tale do उसको वो तुम्हारा नाम kai don tu ai to lo ko मतलब नहीं जानता कि कैसे ko ne malum na ne to do वो शायद इस आदमी को जानते हैं जिसका शरीर में la la ne kero no kama me far ko lo ta boti ki do शायद इसका नाम रिकी था ore to ko riki baso याद रखना तुम्हारा नाम रोहन भी है kananyi ne riki anura na men begi to ko a go yar jinal आयन जिंदा लेकिन अभी आपने कहा था कि मेरा नाम इनका नाम ya kale to ko di jinal ये रोहन रिकी ne ora ni riki बोली dale ko Sir, I want your rejections. ko na kale fo ari चलो आइए जी क्या हुआ जादू ina to go fi ko wati ni ka ba ko wara ke ko ko ja irigini papa benyo ngondo ko papa kerge do dede do kun di ka ba ko kun ko ka di ka ba ko भगवान की मर्जी kun ala ko di wala ko ni ko si kele भगवान की मर्जी से सब कुछ ko ko ba bi la bala ta किसी की मर्जी से तो होता है ना हाँ मामा सब कुछ पता नहीं तुम क्या कह रहे हो चलो खाना ni लगा ta ra di ni ko di ni la bena du ni ge अरे ये कहाँ चले गए ka ta ni अंजलि बेटा अच्छी हाँ रोज भी कमरा तैयार कर ya ko samuru la benga di ora ni ma रोज को खाना खिला दे ko salam ko na du ni di ora ma aga du ni ke और अंजलि बेटा रोज के लिए कपड़े रखवा दे kai na ni finindo ya ga bla samuru ko na sumana ko chorbati sunogo abishika miri abishika ani abiboki jo abaga sofle कितनी अजीब बात है ako ko ka ba ko de कि ये सब हम दोनों ने anya ni peso andama ala barakala फिर हमारे बीच दो नन्ही सी जाने आ गई de muso ni manifla ala ina fulo kalfana ala madumbi taga sigina anno फिर हमें महसूस होगा amma ala barakada कि कितना समय गुजर kuni ko impetida tira ranyu anno fe कैसे गुजरा इतना समय kone re tado ni kun nun tira sanga tedi wati ka tedi nini peso ya sababu ya ni sojia ben nale furumuso ni mandi ma FMB di अरे तुमने तो बताया नहीं कि पापा को तुम मैं di ma fane ki inne fami on don नहीं जानता kone ma don kone ma fam भूल गया ko ni na तुम्हारी बहन वापस आ गई di do muso ni शायद ga di क्या तुम्हें क्या हो गया mumbila अरे ko kanan duniya furudo na jidlale de jabani blaini furudo na jidlale ni nanga ke dinani kerefe ebe kueri faulata sabla adama gente mauta kalama sanam ta kalama ko ye gulo bay ani sugoroba ni nyante ne jingali dugu jera
बेटा चलो दूध पी लो नहीं मामा Besaram ko nono min मामा jona. लेट हो रही हूँ जब देखो मामा मैं लेट हो रही हूँ Mana ke sar la chugo nono min. चलो मामा इतना सारा काम करना और मैं लेट भी हो Ko bara ga chambulo. Ko nono min. सना बंदा हुआ तो घर पे मिल गई देख तेरे लिए ड्रेस लेकर आई हूँ फैंटास्टिक कलर है ना Kiben color hai तेरे sir. ड्रेस का तो जवाब दे Papa ga anniversary. जी तेरे ड्रेस का जवाब ही नहीं ये सब करने के लिए चाहे Fem pe nikalla de anniversary. Nono min. चलो भाई मैं भी चल रहा हूँ चलिए Tangata. कहाँ Ni? ऑफिस Ika bara चलो ga. सब लोग जल्दी आ जाओ पूजा के लिए Kaya na dua utang ata bara ga. बाय बेटा Ah, bara ga di jam be ga bara ga la. बाय हैव अ ग्रेट डे बाय Ko mama. Bara ga di jam ko na mama. Ah, jaram sobra bai. Sobra mama wa sara dua kai. बाय मामा Mama na min ara buke. Bai chukor baga mobile kono. Buka bara ga la. Ano ko ma jange ko na poli to ina abake bela. Nai mama yi. क्या कर रहे हो Ke bi ga mu gata. बंद करो सर Ko ni nai le ga dabla. Kini ce. Desejina de ni sogama. Desejina la kira bara ga la. थैंक यू वेरी मच Kini ce. Amena irona. Bonjour, monsieur Gendal. This is the best deal we are going to have, sir. I think this is the right move. Beta Valibana. दिस इज Gato Oran Farma. रोहन वर्मा प्लीज सिट डाउन Yes, yes. So, Placida. So, gentlemen,
मैं पिछले 3 महीनों से क्रिश्चियन एसोसिएट से नेगोशिएट कर रहा हूं। Bo kani numina no ame no wachata na bakalo sababo. Bo uga society ula benendo ayorodo firema. वो इस बात को जरूर तैयार है कि हम 40 Dane baro nandu nala. Amse ganna fasola. उनके पिछले रिकॉर्ड से साबित होता है कि हम ये सारा अमाउंट jadi no ko ga ko na pulu do ala sanda ma do ai fe do ama bela je no so tari ke na baba la ko ami fe ne so la ko ama je ga mi no so anga कर शिला मेरे ख्याल से जैसे यश ने कहा बिल्कुल ऐसा ही करना चाहिए। कोने आज तुम नामा के यश तानी Anyway friends, this is my last board meeting. I will be retiring tomorrow. ko se ore chini ame ero ange ko mene binata eritratila me dimsen na mo do bla o ke anye mo koy और मुझे लगता है कि अब किसी mena na di ko ko ta giri na faminka me eritratila si birin tira don o kala surprise e be o balla mo क्या जरूरत है ऐसे मीटिंग में आने की? como na kera mo ero क्या जरूरत है? ha मैं तो आपका ही भला सोच रहा था। konya ke era ka era de kama मेरे बिजनेस के बारे में मैं ज्यादा ne जानता ba affaire de ne ba affaire do ni ne de be ga affaire do अगले महीने उस आदमी की मृत्यु हो जाएगी जिसके ebe fiki ka wardo affaire mina ni kuma ga ne fi ati bi sa ka lo ko ba kana do ala Agoya, मैंने फाइल साइन की थी। ai deuxième la besa konya si tegna la blanc ama affaire jo यश, please understand what ko I'm mi trying dia to fa say. mi adro nya pie chuko mena ibina na idro ko na ibina हाँ, blanc बाकी बोर्ड में उसको भी ko fe manya pie ko ka ngadlan chuko mena प्लीज ko mi deli konya fa mo chef मेरी माँ है। ko ne ne badi 20 साल पहले चल बसी थी। ka tana di samu gamo ko ne bado अब बाथरूम अकेले जा ko सकते ya हो? nyege nde ibina no fe wa gawo Thank you. ai mi deli ka to awla foda yin sigiri yash nana ni dossier ne kamar ni sigiri soro patron ka biro fote ka aba mirija ko ne bita ereterati la ko demisan na mo do na kanya maya Hausanya na sauna na su Thank you for your kini company ke today. ai big begen yo आप angulo थक गए होंगे। isengana मैं भी थक गया। ne resengana अब मैं थोड़ी देर के लिए ne tanda आराम do करना ne चाहता kan lafiya do ne हूँ। और आप भी आराम करिए अपने kana कमरे ga में। sambur le ga ti lafiya do ne अपने कमरे में। ka sambur ti lafiya Thank you. do ne Nesu kura sanam be boson ki ko toro ba nyeme ka ti sinini bila so chamanjela Oh, hi. Kena na स्विमिंग करने चाहते हो? tire sa ki ko Then come. na na ki
Selam de verik bana. Eskinciler. Wakantila bana Ricky. अगर तुम्हें स्विमिंग नहीं आती तो तुम पानी Kanya में ko क्यों ikana mune duna jira fiti se. तुमने कहा तो आ गया Ya fonga na drone na. मैं जो भी कहूंगी तुम करोगे तो ने नहीं कोई बोलेगा bravo kuma in jara sana mo ko nana ni akilina joy आँखों आँखों में दिल गया चाहा जिसको वो मिल गया हुआ सिलसिला शुरू प्यार का ako ikerambolo wasai ni ko jara idoni na मौका यही है इजहार का ne disbon boran taala akori sai मत छेड़ो यूं दूर से हम तो है मजबूर से छाया नशा के तुम पास हो आँखों आँखों में दिल गया चाहा जिसको वो मिल गया हुआ सिलसिला शुरू प्यार का salamu wasara kafoni yedro nyado kafo nini mami ganga nyana mayake odeni niye nyado kafo ne kanga fruit yani ma odeni niye nyado kafo ne kanga ngabu yani na sutula bela jele kata di mami ma furu konna na ode kanga keni ni gade bela jele nana sanamu akilina na kani kama le sekere जिसमें जलने लगा मैंने रोका बहुत मन मचलने लगा इश्क की आग से जिसमें जलने लगा मैंने रोका बहुत मन मचलने लगा उलझी तेरी लटों को आज मैं सवार दूं बाहों के दायरे में ये घड़ी गुजार दूं ये सारा मंजर हिल गया ये सारा मंजर हिल गया आँखों आँखों में दिल गया हुआ सिलसिला शुरू प्यार का हुआ सिलसिला शुरू प्यार का हुआ सिलसिला kwani jeduman dan nale jemi ni alilaba wajuwote makanu bala ne ewa yashinana kana sanam ne nange insoro pisini dala ne chubaina यश ako yas हाय ko mumbe हाय हाय रोहन euranfo सर कहाँ है ego patroni पापा नो प्रॉब्लम akaka ni nyere ba manyi ne bai ewa yashinana ka so mmiri na ochara kumulula jigu dogara yere fe ana basigiledo तुम्हें फाइन चाहना सब ठीक हो जाएगा बेटे कौन देखो कर फेंटी ला कौन सकता है तू ही गलत सोच रहा हो अगो एक चुको मांजा एमा कौन नो फामो मैंने अपनी आंखों से देखा है मैं अको ने बने ने दे आई माशिमा ला कली अपनी आंखों से देखा है उसे उस जगह जो nyere ne dे आई अनि नंगे नो वरवानी मैंने अपना खून अपना पसीना अपनी जिंदगी ने वोशी ने फ्रेम के ने बारे के रो ना वोशी ला और अचानक कोई और आ बात जाए के दुनिया के सारे सपने तोड़ दे का को बे के akil na do kama sanam kadi
मैं ये भी बर्दाश्त कर लेता bon ne tɛ ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ ta faamu cɛkɔrɔba ko a bɛ taa retraite la मगर सनम lala i b'a sɔrɔ a bɛna nin kamalennin de bila a place la nka sanam ta n'i b'o fɛ तुम तो जानती हो ना कब से प्यार करता हूँ मैं उससे i b'a dɔn kabini n ka dɔgɔ kabini n fitinin sanam ka di कब से o tɛ bi ko ye मैं ऐसा होने नहीं दूंगा a kan place minɛ na नहीं होने दूंगा ऐसा nka sanam ta yen n tɛna sɔn o ka tɛmɛ nɔgɔya la de रिकी यू नो व्हाट यही वो हॉस्पिटल a ko b'a dɔn yan ye dɔgɔtɔrɔsoba de ye ne ye n ka formation bɛɛ lajɛlen de kɛ yan n'an ka na ɲɔgɔn fɛ तुम्हें पता है मामा को तो यकीन ही नहीं होता कि a ko mama t'a dɔn koyi ko n bɛna kɛ dɔgɔtɔrɔba de ye n ye dɔgɔtɔrɔya kalan de kɛ हाय क्रिस्टीना हाय Christina, सनम ça va? बेस्ट प्रोफेसर पॉल Ko professeur Paul do ya k'a bɛ sanfɛ रिकी तुम यही रुको Rigi ma मैं kɔnɔ अपनी फाइल सबमिट ne ye करके अभी professeur आती Paul हूँ lajɛ sanfɛ ka na an bɛ taa ayiwa Eriki a bɛ dɔgɔtɔrɔsoba in couloir la a ye sigi a bɛ Sonam makɔnɔ a tulo bɛ mankan dɔ la banabaatɔba dɔ bɛ nalen u bɛ girin na musokɔrɔba dɔ a ka bana ka farin dimi b'a kan ka bana ka jugu u nana n'a ye salle d'opération na a bɛ wɔsi tuguni a bɛ wɔsi ten dɔgɔtɔrɔ y'a ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ mansinw bɛɛ lajɛlen parakelen kɔ a ko ko musokɔrɔba dabilen k'a ka dɔgɔ ko a t'i ɲɛ dɔgɔtɔrɔ ka faamuyaliw y'a yira a la ko a t'i ɲɛ